One song. Si, Shaka. Ada sila. Semua. Ala clear. Ala sebab ni. Amiam. Agar semua full. Amiam. Si. Shaka. Iki jija lison ta fere. Awo. Ijija yame. Awo, mi ga lison. Iga baki soran nyina yame. Ala ka baki nogoya. Ini nyogona bela jeni. Ta suguro sangana dia. Na daraka gila. Nafo. Leba. Eneba. Nyamade. Abba vraiment. Wallahi ala yida. Kabi ala kanita. Ne ma deli ka muso ye mun cɛ ka e bɔ. Vraiment, merci. Ne ko ne bɛ se ka e ɲininka. Est-ce que e furulen don? E ma furu. Est-ce que ne bɛ se ka e furu wa? I yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ Shaka. N bɛ san 18 de la wa kan ka bac kɛ ɲinɛ. Shaka. Félicitations. A tun ka di k'i ka kalan kɛ. Ni bac sɔrɔ se i bɛ baara ɲɛnama sɔrɔ i musoman ba de furu. Y'a mɛn. Ne ba, ne ye ka kuma in faamu. E bɛ fɛ k'a fɔ ko ne ye denmisɛnnin ye. Nka a ma fɔ e ɲɛna ko denmisɛnnin kulo kunko ɲuman ko a bɛ mɔgɔkɔrɔba tɛgɛ nɔniya. O ye tiɲɛ minɛ. Ni Shaka grand sœur de don. Ne yɛrɛ bɛ san 30 de. Ne yɛrɛ bɛ 31 kɔnɔ. Ne yɛrɛ kɔni an tɛ catégorie kelen. Shaka. Shaka. Oh, mama. Adun ngara cogo di? Ai foyi. Mun b'i la? Foyi tɛ n na. K'i sigi k'i yɛrɛ kɛ tan. Mama yo. Est-ce que ne bɛ se k'e ɲininka? Awɔ. Yɔrɔ ne bɛ se ka mun? Ka muso furu. Ko ka muso furu wa? Awɔ. Muso kelen kelen. Awɔ. Ka muso furu. Ayi, e ka sabali. E delila to n'i ye bac sɔrɔ y'a mɛn. E k'a to kɔfɛla y'a mɛn. Ayiwa, n y'a mɛn. I b'a to sɔɔni y'a mɛn. An ka dugawu kɛ o. Ala ka bac nɔgɔya o de ka gɛlɛn. Era kɔni b'a dɔn k'e ma se muso furu kɔni ye. Mun ye nin hakilina in jigi kɔnɔ a fɔ in sa? Jɔn de y'i bila nin na? N ye min f'i ɲɛna, i hakili sigi, i ka kalan kɛ. N'Ala ye bac nɔgɔya, n'i ye bolominɛyɔrɔ sɔrɔ, o la i bɛ muso furu. N'o tɛ e kɔni b'a dɔn fa min b'e bolo, o bɛ cogoya min na n'a fɔra ko fɛnɛ ka jɔ ni e ka muso furu ye, ka tila ka jɔ ni e muso ka dépense ye. Yɔrɔ a ma nɔgɔn. Kalan ɲɛ de y'a mɛn. N bɛ dugawu k'i ye y'a mɛn. Yɔrɔ ma sɛgɛn. Waati bɛ baarakɛ yɔrɔ ni ninnu bɛ fɛ ka kɛ ni ma lafiya so kɔnɔna na. Fɛnɛ ta in a ko la dɛ. Ne yɛrɛ dabali bɛ ban. E yɛrɛ tɛ lafiya wagati bɛɛ i sen kan.
Pare. E baro ni. Ide na na kuma do foni. Ah, ni ko yana ne klima de. Ko ya la li bisa kan ni. Ni ko mbangari ko ne ba sa kan busi. Nara taro ni hatuna injiga kono du. Saga e bila kuru Saga e sera muso furu ye depuis ni saga ye musomanu b'a ko critiquer la ko ezesigi wa ezesigi depuis ni saga yo la nya do saga tena don dala e bila kuru foro belekili jamjai e bina o ke bina muso furu e be muso furu e bo siri bina wa e sera we ke bina muso furu iti ka kan ke folo ha saka iburi foni ma e mana kuro chugu e bisa ka koroni ma ba sabalisa ibolo dai duso kasa e re baro shaka demseni abala sa aba koro minu yo muso furula o kumpade ba yerela o de la ko ka ba se kono ngani e ake mangachi alata iba hauja sa am to ko je saga be kala de ka folo e saka fitini blankoro kale be da muso furu abi kala ne sa papa nga ko bifoni hakili de sa o peneti kani manga esa to jala manga kala tana trasti class kono mi ba kono be bwa kono dem san ne do aba nege de ah ifana sa au de dimse mu cheka damo au de saka ma se muso furu folo de saka ma se muso furu depuis kele abeka mana nta mana ka fo ka kla ka fo kana ko sigi ndala de saka ba kala de ke tani ni deni kele nye don ma dore soro kana hauja ka dia iti so kono sigi baga ye ibinante hauja ka chaw ka dia ya ngo be mu finyana akuma akana sarana bi saka ba ka kala de ke folo awo apaka kala de ke e saka dimsen fitina be muso furu ma me bure muso bolo yawa shaka ko ni be muso furu amena wo asurunya na wo shaka muso bi do dun kono foni saya kona ne ma uli ka jido ta janga ni folo e ma bagi sura folo ko muso saka yirete moya ko saka bi na muso ko ko le fo on yana ha cha che mo yɛrɛ bɛ wuli mo tɛ sɔrɔ ni wɔn tɛ réseau ko ye a ye o ye I b'a sɔrɔ a ka téléphone bɛ kɔnɔ ta mun na non kɛko t'an ka wele I b'a sɔrɔ I kɔnɔ ta voilà ça sonne ouais allô terikɛ ko bɛ cogo di ça va forme bɛ yan kɔri basi tɛ Changa che be dara la wallahi che mo be wule bi appel 10 appel ke ba do mo bi sur appel kili no ni la ni mi ga téléphone na la centre ge che fembe mo dala ti mo sénateur ya o bi dala télé are ma che nye muso do iga ro la che dongu che dini jara e abena la che dini jara e adini ko na ga chu awo ai sa o te sa don sa doninge awo oui Chedim Jaran wallahi bidai. Ego sini ate furula. Musa ate furula kari duru. Wallahi. Musa. Mo bene be bonga ro jamba ne kan e no fe e bi yo pe trepele te songa kuma fe. Ne ma kangarda iya. Ne ma kangarda iya. Ma fo ngoni nana ne sora appel la yisi. Iti jonga dome a. Ma te ente do iga kunna. Te na ka kuda blane la. E nyana ke plan ne ya. Yeah, I'm not cook at you. The thing that I've been alone like that. One night. And then, hey, Suri can sell it to Dijaware. Musa. Oh. Rosie, you can't ride your Matthew Tedriga Cola. Ah? Erocolo, Matthew Tedriga Cola. Ma fonina se rappelle la sigiro. Ni sigiro kele matia. Iti era punya. Aje mutani asal dule nebe ko shuni kile nebe ko yala la.
I furu wala ka ne ali woro e mo bo ma ne so mo ko ka kuma be ne ka ne bi shie bolo fe be musa ni te ne furu da fule ngane la bla e hakila furu e dabaran ne ya ne de ma fi mo mi furu wa ile toni ko di furu ya la ka latigɛ di ne de layidu ta ngo mi furu mais I yɛrɛ bonya fɔlɔ mo ne kile te kan yɛrɛ bonya musa ni bi fɛ sa ma yini fɛ I kan faamuya I ka fɔ an ka furu yɛrɛ kɛ an ka bɔ manamana ko ta musa Rose e tɛ mɔgɔ bonya di e kan ka ne bonya san I nana ne sɔrɔ appel la I kan ka bonya e kan ka ne ka appel tigɛ hali san ka appel ma tigɛ allo mo me tila k'i wele quoi n ka denni de mana Rose kɛ a bɛ ka n déranger yan nɔ n kɔni bɛ se ka min f'i ye n'i bɛ fɛ I ka kɛ ne furumuso ye I b'i fara ɲɔgɔn kan I b'i dɔ fara sabali kan f'i ka ne bonya de n'i ma ne bonya a ma nɔgɔn dɛ e kɔni b'a dɔn ne b'i fɛ I kɔni tɛ ne fɛ sa e kɔni b'a dɔn ne b'i fɛ mais Suleman tɛ mɔgɔ bonya di I tɛ mɔgɔ bonya di a ma se ka ne dɔgɔya koyi a ma se ka ne dɔgɔya kuma bɛɛ I bɛ n buruja ka n bɔ n danbe la ne mun ye f'i ye ne ma to I ka fara ka ne jaabi yan donc mɔgɔw y'i bɔ ne bolo tantɔ di ne ma f'i ka fara ka ne dɔgɔya n'i ye ne dɔgɔya n b'i ci ɲɛ kan I b'a fɔ e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen e mɔgɔ sugu ye kuma mina oluke shaka mzoko nokoreke last udimsuri maimuna matango manne shaka wala sa hakili sigasi ni kaba ko kuma dai nya finyana ngigana saka ka musoko kuma fonyana aw de be demiseni ntien saka ni nyogona blakuro o yiri be ka ko kuru ta saka ni nyogona blakuro e be na fo kebe muso mamine ka di saka ma ni muso mamine ka di saka ma saka be na seka e kalanke isaka ma ay bagi sakima saka ma soro folo isaka dunkuma ka kala nyena bo wati muna ibe soka foko ibe muso ni ka di saka ma mbe mun finyana bita boli akofe kana saka muso ko kuma kana fonyana nte fe ka men kulula ni ya fonyana ima sigini munye obe bala saka baka kala de ke folo nte jenai saka dimsen fitini ko muso kana kuma fonyana blende nte jenai Neba. Shaka Wala shaka do. Donc yakli den tokola. Yakli to. Na fi yere jara. Pas de c'est nous pour nous. Neba. Iti nyuma ito fewa. Rose. Rose. Mani. Kabini eji. Bicara kadela. Ya cliff fly. Nibika habi duro ni hak wa foi kne kuma kai fudo ne patsu kadaka ere musumu yemu selim ikuma kimafuru donc weche nga musumu ni mafuru
ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko kamele kɔni b'i bolo wa o kamele fana ne b'a fɔ n ko hakili tɛ o kamele la ka d'a kan ni hakili tun bɛ o la sisan tun b'a sɔrɔ o ye furu n t'a dɔn a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis wagati min dɛ hali n'a kɛra kunun de a tun b'i keleya joona k'a kɛ donc n bɛ nin bɛɛ dɔn e yɛrɛ ko k'e ye san 10 ne dun ye san 31 de ni ko yɛrɛ ko k'an bɛ don ne ni ɲɔgɔn cɛ a cɛ man ɲi furu ma nɔgɔn cɛlasigi ma nɔgɔn dɛ an bɛ waati min na komi sisan surtout Mali kɔnɔ yan a tɛ se ka passer e san 18 ni san 31 ala gosi fanga ka bon n'i deli ha halisa i b'i hakili sigi ne ɲɔgɔn muso ɲuman caman de bɛ Bamakɔ sigi la i bɛ dɔ sɔrɔ. n y'a faamu e bɛ ka na ne ka kuma in yɔrɔ min ne y'a fɔ i y'a fɔ e bɛ ka taa ni mɔgɔw ka ko bi bi in na n'i b'i ka ko kɛ n'i ye mɔgɔw ka idée ta dɔrɔn i tɛ se k'i ka ko foyi kɛ i y'a faamu ne kɔni mun kɔni bɛ ne ni ne kan baki tɔ tora an baki cɛ tɔ tora kalo 3 kɔnɔ ni baki sɔrɔla dɔrɔn foyi ma di ne ka e furu kɔ a ka di i ka sɔn wa i ka ban fana o ma di i y'a mɛn ɲɛma i ka telefɔni di yan i ka awɔ i ka numéro ye sa voilà voilà n bɛna n ka numéro don i kun ne kanu ye sa dɛ filɛ nin a ka di n ye i ka taa i hakili jagabɔ i ka tila ka kun i y'a faamu asa ne dugawu ala ka baki ko nɔgɔya amin amin ala ka baki ko nɔgɔya amin amin saga ala ka kanu to amin amin ala ka kanu to nka kana kɛ i y'a mɛn ye i y'a faamu i ka di ne ye de kana kɛ i y'a mɛn n'i tagara a ka di i kɛ n wele ɲaami na sa mi awɔ merci awɔ ala Safi. Safi. Naam. Naam, papa. N kan ka taa dugu kɔnɔ. Awɔ. Yani n ka taa n bɛ fɛ ka n fɛlata f'i ɲɛna. Saga ye fɛn fɛn ɲini fɛ n y'a kɛ saga ye mɛ ko dɔ bɛ ka munumunu i bɛ ka don ni ko dɔ ye n tɛ jɛn n'o ye dɛ saga ka musoko kuma n tɛ fɛ k'a kuma mɛn n tulo la i y'a mɛn wa ne ye fɛn bɛɛ kɛ saga ye mɛ aw bɛ ka don ko mun na n tɛ jɛn n'o ye dɛ saga ma a ye baji sɔrɔ fɔlɔ n'a fɔra ko saga ka muso furu ka ladon o tɛ ɲɛ wa n t'a kɛ fana n tɛ jɛn n'a ye. E b'o ko de la hali bi papa i sera sabali ye dɛ ne b'o de f'e ɲɛna sanga ni wagati bɛɛ Saka ye denmisɛnnin de ye denmisɛnnin mana mago mana jɔ fɛn min na wagati min na an b'a ɲini k'o de k'a ye walasa hakili bɛ se ka sigi i b'a n'a hakili de yira ɲɔgɔn na olu tɛ kɛ nin cogoya in ye nka ko dɔ bɛ yen i fɛnɛ bɛ ka ɲinɛ o kɔ dɛ papa e ka zeniya wagati e bi bɔ ne nɔfɛ furu la kuma min e ye min da i fa ni baw kan e ɲinɛ n'olu kɔ dɛ e m'a fɔ ko ni i fa ma ne d'i ma furu la k'i b'i yɛrɛ faga kana ɲinɛ o kɔ dɛ wa Saka fɛnɛ ta in b'o cogo kelen de la Safi sisan i bɛ ka ne ka ko kɔrɔw de ta k'o ɲɛfɔ saga ɲɛna saga bɛna jama ne kunna
Saka baka kalan de kɛ. Saka ma hayi bagi sɔrɔ fɔlɔ. Bagi kɔfɛ kalan bɛ yen. A fɛnɛ m'a f'i ye k'a ti kalan kɛ o min muso furu ni ti kalan kɛ o fɛnɛ ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la o. Ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna n'i ma nin kuma dabila e ni Saka aw fila bɛɛ aw b'a y'aw ɲɛ la. Wuli ka bɔ n kɔrɔ. Ne fɛnɛ kɔni bɛ kelen f'e ɲɛna papa n'e ma juru in magaya ne ni n den an bɛ taa k'i to i b'i fɛrɛ ka du kɔnɔ yan. kabini ne ye e ye ni jarabira e la nin y'a tile fila ye ne bɛ ka hakili e hakili dɔrɔn de bɛ ne hakili wa foyi tɛ ne kɔnɔ k'a ye furu dɔrɔn ne ye ba sɔrɔ ka d'a kan e yɛrɛ ye muso min ye i ye muso selen ye i ko n ma k'i ma furu o ye tiɲɛ nka e ye muso sugu min n'i ma furu ma f'i ye n tɛ don i ka kow la e de ko don ma f'i ye n tɛ don i ka kow la ma fɔ n'i nana n sɔrɔ appel la i sigiyɔrɔ kelen ma f'i ye yan i t'i yɛrɛ bonya. Allô? Ouais, John no. John no wa. Rose Dodo. Ah, Rose. Ça va? C'est quand? Oh, muso mun kaɲi ni muso Mali muso bɛɛ lajɛlen ye. La femme la plus belle du monde. Il so fɛnɛ. Ouais, kibaruya jumɛn bɛ? Ne bɛ nin occupé nin waati in na. Ah, ayi non, ma occupé. Ne bɛ fɛ ka na an ka so. Problème t'a la, n bɛ se ka taa. I bɛ yɔrɔ ci ma dɔrɔn. Ok. N nana situation ci ma wasa fɛ. Cɛ. Allo? Allo Musa. Cɛ i pɔnda la sa ne ma f'i kana to ka ne wele de yan. Ne m'o f'i ye yan. Ne ma f'i kana to ka ne wele n y'a f'i ye n k'i kana n wele. Ayi e ka
ni ne me fɔlɔ ba ye Musa kɛ i tilali ka kuma na yɔrɔ ne bɛ fɛ an ka nin kanu nɔgɔlen den jɔ tan sa dɔ kɛra ten ne tigi wele dɔ wɛrɛ la ko ne bɛ fɛ an ye ɲɔgɔn ta yɔrɔ min an ka ɲɔgɔn bila ala na tila kama n t'i ka ko la tuguni i ka furu i ye n furu i ma n furu o y'i kun o de a ka ɲi awɔ n b'a tigɛ sisan Bismillah, dong ya dong, ya le. Sabar ya lah. Tiro. Jiko kon kain. Ayo akan. Oke. Pasti. Rose. Rose. Yung wele akadu kon. Sabi ere ne wele nere jatkele mabu. Bulla kana jun. Kadi? Awo. Tapi ne bi duma ye nimero di yan ko n ka hakili jagabɔ ne yɛrɛ na n sigi ka jateminɛli kɛ kosɛbɛ nin ko in na mɛ Chape n y'a faamuya ka fɔ mara mɛ i k'a faamuya ne bɛ fɛ an ka ko ni an bɛ se ka kɛ kanu ye fɔlɔ ka ko ni fɛn mɔgɔ kana bɔ a kalama parce que n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn na azi san 31 ani 18 ans an kana kɛ k'an bɛna furu kɛ vraiment ko ni bɛ ka ne sɔrɔ dɔɔnin kuwa kun ka di ne ye an ka ko ni daminɛ kɛ ni mɔgɔ tɛ bɔ a kalama n ka tigi baasi Rose. Ne ye kan kuma in bɛɛ faamu. E ma fɛn dɔ de faamu. N'i y'a mɛn ko o ko bɛ kɛ dugu ni mɔgɔw kana bɔ a kalama o tɛ fɛɛrɛ ko i y'a mɛn ne de ko e ma n ko ne ta ye furu sira kɔnɔ ni dugu kɛ kuma in fiyewu e bɛ ka siran mun ye o to yen bari ne ka denmisɛnninya to yen i y'a faamu ne d'o f'i ye denmisɛnnin bolo ko kun nka mɔgɔkɔrɔba bɛɛ kɛ nɔ anw duguli ninnu ni ko ninnu ko de ye manamana ko de ye hali ni mɔgɔw y'an ye munumunu na ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ ko ye o ye tiɲɛ ye.
ne kɔni ye fɛn kelen de fɛ ni e kɔni sɔnna ka ban dɔrɔn hakili min sɔrɔ dɔrɔn an bɛ fura foyi de t'a la mɔgɔ si tɛ se ka o tiɲɛ a da ye e dɔrɔn de N bɛ dugawu kɛ Bagi fɛ. N'i ko furu. hali ni Bagi ma sɔrɔ a bɛ kɛ yɛrɛ o Bagi ka tɛmɛ dɔrɔn awɔ. Ok, n'i ko ten tɔ n'i kɔ. mais Rose wɛrɛ tɛ yen nɔ kɔni. Ayi mɔgɔ si foyi tɛ yen nɔ e dɔrɔn kɔ. Ni yɛrɛ kɔni ko tɛ ka ban an b'a kɛ ten. Wallahi bitɔn ka caya dɛ baro in bɛ ne jira bitɔn ye. Rosi nin ye jɔn de Ayi a nana ci de la o. e ye jɔn ye e nana mun de la yan A nana leçon ta la exercice dɔ de b'a bolo a nana kusin tɛ pile la a kɔnɔ. i tɛ kuma fɛ de yan Waliden bile nana fɛn. o da ka di la o n nakun ye mun ye i b'a dɔn i ye kuma min fɔ telefɔni na ne ye muso ye siga kan siga kan kɛ fa de b'i la n'i ye muso ye kuma min fɔ telefɔni na siga kan n bɛ tasuma bɔ i tama na sisan n ka jɔlen na ye N ko ci fɛ de. ne ma est-ce que i bɛ ka kuma min fɔ i b'a kɔrɔ dɔn e bɛ se ka ban ne na e bɛ se ka ban ne na n'i hakili bɛ nin bilakoronin de la ni t'i fu i cɛ ye ne de ye n ka jɔlen na ye e bɛ yɛrɛ nɛgɛ na o tilekan sɔrɔ yen n'i mɛnna ka sɔrɔ i ma se yen ne kan ka min k'i la i b'a dɔn ne b'a dɔn e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ hali e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ ala kan e ka jɔlen na ye mɔgɔ lankolon ye ka une heure ni kɔnna ni Rose bɛ ne dɔn a bɛɛ n'ala cɛ bɛ ne dɔn Wala ne ma nkalon tigɛ sa ni cɛ ye nin nɔrɔ nɔrɔnin bɛ n bɛ ka gɛn ka fara wa ne bɛ ka nɔrɔnin bɔ n na e yɛrɛ ka côté la. Rose diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo i ka tiɲɛ fɔ de ka ɲi ka d'a kan nkalon bi adamadenw tigɛ ɲɔgɔn na ne ye e ɲininka e ma sɔn cɛya ne fɛ e taara ne kɛ ciden de i ka nin cɛ in ɲɛna kaɲi tan ja Ayi kana kɛ sa wallahi i ka di ne ye ne yɛrɛ bɛ fɛ ka cɛ in den kelen bɔ n na pour que ne de bɛ se ka fɛrɛ ne fɛnɛ ma fɛɛrɛ kɛ ko an ka gɛn ɲɔgɔn bolo mais e ka fɛɛrɛ tɛ cɛ o la kana an fɛɛrɛ to ne i bɛ taa k'an to sa nkalon bi adamadenw de cɛ kɔnɔ ni nkalon kɛra a kɔnɔ nkalon kelen surtout ni nkalon ne ye n kɔnɔ jɛya e de o ye cɛmannin ko ni fitini dɔrɔn na ne negesɛ den bɛ e la nin cogoya la tantɔ a komi an ma don ɲɔgɔn na ne bɛ fɛ ka ɲani an ka rencontre caman kɛ ne bɛ fɛ ka n dɛn ka yɔrɔ f'i ɲɛna ne ɲinɛna k'o yɔrɔ f'i ɲɛna sa donc a nɔrɔlen don awɔ ne bɛ fɛ ka na nɔrɔlen yɛrɛ de bɔ n na an bɛ fɛɛrɛ de k'o la problème t'a la kɔrɔ a tɛ fɛn ninnu a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛn ninnu ta a bɛ fɛn bɛɛ ta ni yan dɔɔni awɔ ni dɔɔni dɔɔni kɛ
Shaka. Ah, ebe mun ɲini na yan. Orozi. E b'a dɔn de. N b'a dɔn Bataraden, k'u ta ka taa ka bɔ yan. Orozi. Ni n ye mun faamuya sisan, ne kun mana tugu cɛ o cɛ kɔ k'o bɛ na ne furu, i b'i nɔrɔ ko la i ko nɔrɔnaba. I kilala o bɛɛ lajɛlen na sisan. Turu selen don ne denkɛ kelen de ma. I tɔ kun tora kɔ kelen min yɛrɛ, i y'o de bɔ. N den don. Nka n bɛna min da Saka kan nin ko in na, a tɛ dogo mɔgɔ si la. Nin ka k'a dan ye, i tulo bɛ n na. N t'a fɛ k'i ye n denkɛ nɔfɛ tuguni, est ce que i bɛ k'a faamuya? Mɔgɔ lankolon, e k'a jɔlen filɛ ba nin. Allah. Saka ka muso furu ko kuma kun ye nin de ye. Muso in tɛ furu yan tuguni. Saka ka muso furu a tɛ kɛ yan tuguni, nin y'a ko bɛɛ bannen. N'a bɛ kalan kɛ a ka kalan kɛ, n'a tɛ kalan kɛ a ka kalan kɛ. Muso in tɛ yan, a tɛ furu yan bilen. Nin y'o ko bɛɛ de bannen tan pewu. Safi, mun kelenna kuma de kɛ nin ye? Saka ka muso furu ko in tɛ yan. Nin y'a ko bannen de ye tan pewu. Saka ka muso furu? A tɛ muso furu yan bilen. A b'a ka kalan de kɛ. E de m'a fɔ ko Saka bɛ muso furu? Ne hakili Saka bɛ muso ko de la, ja Saka bɛ musokɔrɔba kanu de la kɛnɛma. Ne bɔra ka Saka ni terimuso kɔrɔ dɔ de minɛ sisan. Ja Saka b'o de kɔ k'a b'o furu. Ne terimuso o ye Saka ko kɛ ɲɔgɔn ye. O ɲɛna. Muso in tɛ, Saka bɛ muso in furu. Saka ti muso in furu ka don ne kan ye. E de ma n'a kolokolo yan k'a fɔ ko fo Saka bɛ muso furu. Wa ni muso in tɛ wa, n'i bɛ taa nɔfɛ Saka bɛ muso in, a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a yɔrɔ yira ne la. N'i bɛ taa woro ta n b'a tigɛ ka taa di. Saka fɛnɛ bɛ fɛrɛ ka muso wɛrɛ de furu. Ni musokɔrɔba in fɛnɛ tɛ furu ka n'a bila ne nin da la yan, o de fɛnɛ tɛ kɛ. Nka a bɛ na sɔrɔ yan. Ni e de ta ye du ye, ni ne de ta ye du ye, i bɛ n'a dɔn muso in a bɛ furu a bɛ don yan. Ne fɛnɛ ni muso in, Saka b'a ɲɛna ta. An k'a lajɛ. A b'a ɲɛna ta ne ni muso in na. Ne ye walima musokɔrɔba ye ka Saka bɔ n ka villa pewu den ni masaya ti ne n'a cɛ tuguni a bɛ sɔrɔ nin ko in na. An ka segin an k'o lajɛ.
putain!